Ee, est ce que bi wagati b'o ta? Wagati sera, an b'a gorobali fɔ dɔrɔn, sinon a ka ɲininkali nafa b'a la, mais wagati t'a sɔrɔ. Ko a ko kabila ni bada ko bɛ ale kɔnɔna fili, an ka faranfasiya kɛ kabila ni bada ko la, mais ɲininkali in kɛra wagati min, wagati t'a sɔrɔ. An bɛ gorobali fɔ dɔrɔn. Donc ɛwa, kabila ni bada, mɔgɔw dɔ ko ko sujudi bɛ kɛ, a bɛɛ bɛ kɛ kabila de. Dɔw ko ayi, a bɛɛ bɛ kɛ bada de. Sujudi surunya ye sɔrɔ, a bɛ kɛ bada de. Dɔw y'o faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na, o de salen don. Maana ni i ye fɛn fara salli kan min na, o sujudi bɛ kɛ bada ye. N'i ye dɔ bɔ salli la yɔrɔ min na, o sujudi bɛ kɛ kabula ye. Mais komi n y'a fɔ cogo min, a faranfasiya tɛ se ka ɲɛ. Donc mais o n'a ta bɛɛ, sujudi min bɛ kɛ kabula ou bien sujudi min kan ka kɛ bada, ni alimami min ɲagambira a la, i ye baada kɛ kabula ye, i ye kabula kɛ baada ye, dɔnnikɛbaa bɛɛ bolo sali salen don, foyi tɛ i ka sali la. Kabula bɛ baada palasi ta, baada bɛ kabula palasi ta. Min t'a ɲɛ dɔn, i ye kabula min kan ka kɛ kabula, i y'a kɛ baada ye, ou bien min kan ka kɛ baada, i y'a kɛ kabula ye, sali salen don, foyi t'a ka sali la. Donc misali la, ni n ko ɛwa ka nagasili kɛ, a misali ye jumɛn ye? Sali min ye tahiya fila ye, tahiya fɔlɔ, e wulila, i jɔra kaban, u ko subhanallah, i tɛ sali, i bɛ continuer sali la ka sali dafa. N'i ye sali dafa, nin sali jumɛn nagasira sisan? Tahiya fɔlɔ de nagasira sisan. Donc ni sali dafara, i bɛ tahiya kɛ. N'i ye tahiya kɛ, sani i ka salamu bila, i b'i ten turu duguma siɲɛ fɔlɔ, i bɛ salamu bila, parce que ewa dɔ bɔra sali la yan de. A ka dɔ bɔ sali la, misaliya ye jumɛn ye? Subahana rabbil azim, i kunbele minatɔ k'o fɔ kuma sahalen na, wajibi de don. Subahana rabbi ala, i sujudutɔ k'a fɔ, wajibi de don. Sami allahu limani hamidahu, i wulitɔ k'a fɔ, wajibi de don. N'i ɲinana ninnu dɔ la kelen kɔ, i m'o fɔ, sali kɛra mun ye? A jirira ou bien a nagasira de? A nagasira de. I bɛ kabula de kɛ nin na, o kabula ye nin de. Bon, baada ye bɛ kɛ cogo jumɛn? Baada sisan, e ye ewa ewa arakan fila sali, i ye tahiya kɛ, i wulila, sali min ye arakan naani ye, arakan sabanan e y'a sali, i ɲinana, i sigira, naaninan ma dafa, i ɲinana, i sigira, u ko subhanallah, i wulila, i ye sali tɔ dafa. Sali dɔw de fara kan ou bien dɔ bɔra la de? Dɔ farala kan de. Mun farala kan? I ye sigili min kɛ, i y'o fara kan. I bɛ baada de kɛ nin yɔrɔ la, i bɛ baada de kɛ. A ou bien sali dafara, sali min yɛrɛ ka naani, a dafara, e ɲinɛna, i wulila ka taa duurunan ma, u ko subhanallah, i yɛrɛ hakili jiginna k'a fɔ sali dafara, n filɛ duurunan de la, jago i bɛ sagi. I sagira, i sigira, i bɛ tahiya kɛ, i bɛ salamu bila. Jumɛn farala sali kan? I ye wulili min kɛ ka saga farala sali kan, i bɛ baada kɛ. Wala a bɛ taa nin cogo la. Ni dɔ bɔra sali la dɔrɔn, kabula de. Ni dɔ farala sali kan, baada don. Yɔrɔ dɔ de, ayiwa, ɲinan yɔrɔ, n'i ɲinana sisan, i sikasikara sali la, bon, e ye arakan kelen kɛ, i bɛ fila la. Ah, sikasika nana, est ce que ne bɛ arakan fɔlɔ de la nin ye wa, ou bien n bɛ arakan filanan de la nin ye? A kɔfɛ, i bɛ sikasika la ten dɔrɔn, mais dankariya nana sabati yɛrɛ dusukun na ko a nin ye arakan filanan de, parce que arakan fɔlɔ, n ye fatiya kalan, n ye ewa iza zulzilati, n y'o de da kan. Arakan filanan de filɛ nin ye, n ye wali adiyati de kalan, n filɛ filanan de la. Dankariya sɔrɔla ko i bɛ filanan na, ou bien dankariya ma sɔrɔ? Fan dɔ nana giriya i bolo sisan k'a fɔ nin ye filanan de, o nana giriya i bolo, i bɛ sali dafa nin yɔrɔ la, i bɛ baada kɛ, i bɛ baada kɛ. Mais ni sikasikara, yala ne bɛ arakan fɔlɔ de la ou bien n bɛ arakan filanan de la, fan si ma giriya ye nin yɔrɔ la, an b'a fɔ i ka dɔgɔmani ta, i ka jate minɛ i kun, n ye arakan fɔlɔ de kɛ, i bɛ na ni filanan ye ka sali dafa nin yɔrɔ la, i bɛ kabula kɛ. Donc kabila ni baara ye nin cogo de ye. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.